Laraba marsi kalo kleshin samba flali ni mwansa mali kuna fon jamal la jabo awni on flesanga na wati mali kono fata se mali ko kanama an bolo rostrofe mali kuna fon point ami aw foni nga awali mano dante fulimina obisigile ka kabam na kuna foni mi makono wogati sera obsibili fon folo jian wileno ka jobi wala saka kuma muso luka ake kula mali jamna o konana nyinata koni blala wati mini muso koni manyini usenga sega do jamana yiri waku lu belajilina kuna fon flana kai kordasis olu koni yaira ka foko ma wolonvla olu koni kanga faka sabula olu koni se yera jonya ko olu belajilina wala libena dini kuna fon belajilina kelengele obal mamso no demso fe mariam koni obismila ko kura aga flashing fo keneka Biye 8 mars kerengrenya la muso togolado muso koni wileno jien fantana ni belajirina wala saka kuma uko akeka mali jamana o konana nyinata obena wati ni muso koni manyini usenga do jamana aklino tayro belajirina yiriwa obeseka sabati chogoyamina ore okum konana anwilla ka se mouvement mina libe wule ko mouvement mali espoir nyina mouvement mali espoir muso ulukon ma uka 8 mars o dan tolo aleni yelema nga aklina le tumula nueka uka siraba ulu gla no oere glani o damne naka beni muso togla do mp 8 mars awni ni anga jeka uka jawlaje ne togo Marietou Arma ne mouvement Mali Espoir musuka présidente ne ninga vice présidente de biano ambi bela jele fu 8 mars musuka dombaye Mali musu bela jele nga donde 8 mars hukum konana lila anya jatimine dokera tegere fo aleni dundun fo nunu dokurala anya nyini kana nafadistra ka agrati des jours à venir fana aban kono ka gitoron ndala parce que ni sira nyana accident be dogoya ni accident kera muso de be toro ni ibatala ifabala ni fatala idembala ni dentala ichebala c'est pour cela que une initiative ta ka gitoron garati mbe muso be la jelinfu muso be ka wili angante siri mo siti na anga jamana jo anyere yi anebi jamana ja ni ya me ko du muso de du ni ya me ko jamana muso de du fo ite siga dia ni muso te muso de be président bangé muso de be ministre bangé muso de be député bangé cela veut dire muso ya te kulangolo ni quoi muso ni kolo o de ba ko muso ya kulangolo an ñoy ka jate mene ani mouvement Mali Espoir muso commune kerengeren yala ango ngamena muso ga 8 mars amba ke chogo were la amebo nyanaje nunu hukumu konona na ango amena bara boloda no e dumanzana nafaji sara ka esega o sara inglanga di sigida la mogoma anya o nafaga bon kosobe ni nyanaje o ye san o san o anyo aklina neta ani muso o de ambla saraglana bi bon niso jamma nabi ante sega se afoka sa dana ni ra takale nafaji strenga chere la che me bona sera glanta na bora na kale gitoro yere abejani a jaranye yere an egol sori fleur an promoteur to shara jara extrait glani ngona jaranye yere ante sega afoka sa dana mama bala ko fana fu ni 8 mars ko na nen sera takanye an yere wuli to lawe sega wuli ko yero yetukun na faraka minteni mouvement espoir mari mo amu fo bu bargada muso nu ame dugaw ko wi sera kana atla minta kana bara inke a jaranye ko sobe a benama parce que chawo de ben nyaka chaya mais ni muso wera atla soro ka ke amu fola am tla ka dugaw ko ye ku de mala ko otamene ko gabe no am tala kana ko nasrala mali fintigla ko ko nimega la kana fero olu sigi nga jamana koronya fa ani awru dugu yan fa olu ko ni fe o kera sababu ni nga bamga ci wali ma keme ali ni bidru olu ko ni ne bone unina ni nga mina chama o ko ni minowula kuchala mara konana alala ka foko bamga ci wali ma o ko ni mega yeni yoro ko fali na ko sebe awra ka foko mali sola so ye wili ka jo bishekin ali ni nani ne ke mopti duanza nara fo ase bajangana ali ni kita marabolo olu ko nana colonel Suleiman Dameli na le dirba nyemay ale bi nyefoli kanyi
ni wulika jɔn kɔnɔna na an ka jɛ k'a lamɛn. Mali finitigilakaw bɛ ka gɛrɛndɛ siri jatigɛ wale mɔgɔw la u bɛ ka gɛrɛndɛ siri u la fo k'a kɛ u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ jɔ n t'a dɔn u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ mun kɛ tun fo k'a kɛ sisan jatigɛ wale mɔgɔw an b'a fɔ mun ma action désespérée c'est-à-dire u kɔnɔna fili u kɔnɔna gantɔ ani u b'a fɛ k'a jira k'a fɔ ko faamaw b'a fɔ ko olu dɛsɛla k'u ma dɛsɛ an bɛ k'o walew de ye dɔɔni dɔɔni o wale o ɲagala dɔɔni kalo tɛmɛnen na n'o ye février kalo ye n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ alors ni kalo tɛmɛnen na an ye dankari kɛ jatigɛ wale mɔgɔ 173 de la donc jatigɛ wale mɔgɔ 153 an ye dankari de k'o la mɔgɔ 79 welewele kɛlen olu ma ka na sɛgɛsɛgɛli ɲɛsin u ma donc n'i ye maramafɛnw lajɛ an ka mugujugu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ arme lourde PKM o 2 minɛna donc AK-47 n'u b'a fɔ Kalashnikov an y'o 74 de minɛ ani mugujugu dɔ fana bɛ yen LRAC mun bɛ gɛlɛ ci mɔbiliw ni chariw la o 2 minɛna ani donso marifa 20 o de minɛna kalo tɛmɛnen kɔnɔna na aya n'i ye jateminɛ kɛ mɔbiliw ni motow la an ye mɔbili dankari kɛ mɔbili 7 de la ani moto 46 donc jukɔrɔ mugujugu an ye o 15 de dankari k'olu la k'olu faire sauter et an ye base 15 jatigɛ wale mɔgɔw ka sigida 15 an y'o de ci mais an yɛrɛ faamaw an ka mɔgɔ 7 de ta ɲa fɛn min ye Mali finitigilakaw olu ta fanfɛla ye a dala k'a fɔ ko maa 7 olu de tora kɛlɛ in na ni ka maa 22 o kɔni sɛbɛkɔrɔ banana Mali sɔrɔdasiw olu kɛra sababu ye misi 100 kɔni kun suɲɛna tesitikaw fɛ yen nɔ fariyanwale kɛba maaw fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka minɛ. O waati kelen na bangasikaw fɛ yen nɔ mugujugu pɛrɛnta o kɔni kɛra sababu ye so dɔ kɔni sara a tigi o kɔni sɛbɛkɔrɔ banana nin kɛra marisi kalo tile 6 san 2023 a kɛra waranpan ale ni desagu o kominiw ni ɲɔgɔn cɛ bankas kɔnɔna o la min ye banabaatɔ in yɛrɛ a taara bankas CSRF o la walasa a bɛ se ka furakɛ cogoya min na wale in kɔni kɛra ni ka dugudenw olu sɛbɛnkɔrɔ sira dugudenw olu kɔni ma ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ halisa u ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na. Amita Kaikaw feno Kai Kordasis ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko février kalo tile 27 tɛmɛnen na ko maa 7 olu de kɔni kan ka silatunu maa kelen o kan ka san 5 ka so o kɔni kɛ o jala kelen do k'olu kɔni senra jɔnya ko olu la bɔkolo fɛ kita kai fo ka taa se ɲɔrɔ ma hadamadenya hakɛ tɔbɔtɔli kulu ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ye tamasiyɛn ɲuman ye kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna o la wa a ka dɔn k'a fɔ ko nin ko in kɔni kan ka maaw sɔn hakilila fɛn min ye CNDH ale ɲɛma ye min ye Agi Buari ale kɔni bɛ a ɲini kiritigɛ ɲɛma olu fɛ k'u ka taa n'u ka baara ye cogoya min na nin ko in yɛrɛ bɛ se ka ban pepewu gabana n'o ye association ye min bɛ Kayi n'ale kɔni ka baara ɲɛsinnen n'o jɔnya wale olu kɛlɛli o kɔni ma olu jɛkulu fana y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye jigisigi koba ye kiritigɛmaw olu ɲɛkɔrɔ. Mali Kunnafoni TV direction commercial mo bi olo do na mo amunu mi no be fe ago ferifen wuli ga la ko don walma aka chageda abe ne ga jurusira Obama anga egira sanfɛ Mali Kunnafoni TV la jabako ni me dansi ke bi bamana Kunnafoni na ama foko o ka machine Kunnafoni kra olu keneka.